Fransi jamana ɲɛma dɔ ye walima Fransi jɔyɔrɔbatigi dɔ min jɔn bɛ u kunna limanaw kuma min bɛ senna Canard déchaîné kɔnɔna la an n'an da don a la sisan ka walawala aw ye indépendant fana nana kuma k'a jira k'a fɔ ko min ye fondation Maliba o ɲɛmaaba n'o ye Aliyu Bubakari Jalo ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 sɔrɔlen ko yiriju ba 61 ale bɛna o turu Mali marabolo 20 kɔnɔna la Mali kɔnɔna la yan nɔ walasa ka kɛɲɛ ni jakungo yɛrɛ o kɔrɔtali ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ limanaw nin de ye kunnafoniw la bakurunba damadɔw ye an bɛna minnu walawala aw ye sisan nka an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn damadɔ ye olu minnu kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kan l'essor limanaw an b'a daminɛ ni ale ye k'a jira k'a fɔ ko min ye colonel Asimi Goita ye ale ye laseli minnu kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma yɛrɛma hɔrɔnya seli san 61 sɔrɔli hukumu kɔnɔna la limanaw a ka laseliw kɔnɔna la colonel Asimi Goita limanaw a kumana fɛnba damadɔ de kan ko min bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw faralen ɲɔgɔn kan ko an bɛ se ka gɛlɛya min bɛ an kan ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako yɛrɛ la limanaw o de bɛ se ka an bɔ bolo la n'i ye o baara bakurunba ninnu lajɛ limanaw min ye colonel Asimi Goita ye a y'a jira k'a fɔ ko jamana lafasali lakana hukumu kɔnɔna la bɛn ka sigi ka na a ye sɔnni sigi fɛn damadɔ fana kan o ye jamana sariya bɛ se ka labato cogo min na ani yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na foroba nafolo ka ta maa damadɔ fɛ o baaraw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na colonel Asimi Goita a y'i da don o la a ka laseli kɔnɔna la min ye sigikafɔ min ni o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o kama Assise nationale de la refondation min ye jamanakuntigi a y'i da don o baaraw fana na a na kɛ o baaraw labɛn bɛ senna walasa o fana bɛ se ka sigi cogo min na fo ka taa se organe unique de gestion des élections limanaw n'o fɔra o bɛ ma hakili jigin kalata de la ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni ale de kan ka sigi walasa ka kalataw labɛn colonel Asimi Goita y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la l'essor kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ a ka laseliw la min bɛ tali kɛ yɔrɔ ni ɲɛnajɛ ninnu bɛ se i n'a fɔ 22 septembre ninnu a ka kan jamanakuntigi a bɛ laseli minnu kɛ jamanadenw ye o de hukumu kɔnɔna la colonel Asimi Goita jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ utukalo tile 18 kabi o tɛmɛnen san 2020 ko kuntilenna min dira jamana ma ni o nana bange ka gafe dɔ bila sen kan ni transition yɛrɛ bɛ ka baara kɛ n'o ye bi an ko ma ko charte de la transition n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ sigikafɔ min kɛra ka o baara ninnu kɔfɛ septembre kalo tile 11 ana tile 12 san 2020 in na o kɛra sababu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen jigiya da jamana ka walasa an bɛ se ka Mali kurako kuma fɔ cogo min na colonel Asimi Goita ko k'a ta o donni ma fo ka se bi la ko jigiyaw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni wa min ye fana cakɛda minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana labaara ni jamana bɛ se ka sigi olu ka jamana baara i n'a fɔ conseil national de la transition ani jamana ka kolatigɛ cakɛda ba fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko olu fana nana sigi o baara ninnu kɔfɛ a jirala k'a fɔ yɔrɔ septembre kalo tile 25 jamanakuntigi ale nana sigi san 2020 nka colonel Asimi Goita ka fɔ la ko yɔrɔ faamuyabaliyaw nana don maa min ni ale sugandira ka kɛ jamanakuntigi kalo 8 kɔfɛ o k'a nana ye k'a fɔ ko a bɛ ka faamuyabaliyaw nana don jamana yɛrɛ ka taabolo la o kɛra sababu ye min ye finitigiw ye armée wulila ka i jɔ mai kalo tile 24 o ka se ka jamana ka sira kura don a kɔrɔla la a jirala k'a fɔ an b'o sira kura in de kɔnɔ bi colonel Asimi Goita y'a jira k'a fɔ ko o kama a bɛ wele bila maliden bɛɛ ma maa si kana i yɛrɛ bɔ jamana mara la bi bɛɛ ka i sen don jamana in ko la sabu n'a ɲɛna limanaw a bɛ ɲɛ an bɛɛ lajɛlen de o la colonel Asimi Goita a ka laseli kɔnɔna la l'essor kɔnɔna la limanaw a ye kumaba minnu fɔ o bɛ tali kɛ ninnu na ni l'essor y'o fɔ limanaw min ye Soir de Bamako ye ale fana na kuma Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 sɔrɔli kan a ko min ye colonel Asimi Goita ye limanaw ko a n'a ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye limanaw k'u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na bi sabu min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita limanaw a ye laseli minnu kɛ ko cɛmancɛ fanga mɔnɔ bɔli ko a dama maga o la
ko soir de Bamako kɔnɔna la a ko min ye yɛrɛma hɔrɔnya seli senfɛ san 61 min ni o sɔrɔla a jirala k'a fɔ cɛmancɛ fanga min ni colonel Asimi Goita bi o kunna bi a kɔni a ka kumaw kɔnɔna la soir de Bamako ka fɔ la ko n'i y'a ka kumaw jateminɛ a bɛna fɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kan bi colonel Asimi Goita a sɔnna o ma a dara la k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna la bi gɛlɛya ninnu an bɛ se ka pan a kunna furaw bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na a y'a jira k'a fɔ ko min ye yɛrɛma hɔrɔnya san 61 min sɔrɔlen ye nin ye limanaw ko an man ka jigiya man ka tila an na fiyewu bi k'a fɔ de ko Mali bɛ gɛlɛya sugu dɔ kɔnɔna la ko an k'an bolo bɔ jamana in kɔrɔ a y'a jira k'a fɔ bi waati de sera limanaw an ka hakili miiri Mali ka kɔn bi ɲɛ fɛn minnu kɛra ka se ka jamana in jɔ ka se bi la an b'an ka sɔn fiyewu o waleya masinaw olu ka tila an na ka tila ka an jigi waro an ka jamana na colonel Asimi Goita nka a ka o kumaw la limanaw a bɛna fɔ jamanakuntigi sɔnna de ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la ko nka limanaw a n'a ka premier ministre min ye Choguel Kokala Mayiga ye limanaw ko a bɛna fɔ u ka hakililaw bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ maaw hakilila ko premier ministre ni a ka jamanakuntigi k'u ka hakililaw tɛ ɲɔgɔn fɛ o ye dɔw ka kuma ye ko nka sabu kalata minnu bolo dalen don ani cɛmancɛ fanga mɔnɔ bɔli colonel Asimi Goita a ka kumaw ma boli o kan nka min ye jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la jamanaden bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan o de kɛra ka kuma fanba ye o ye soir de Bamako ka fɛla ye limanaw min ye Nouvelle Horizon ale fana nana i da don kuma in na ko min ye yɛlɛma hɔrɔnya ye limanaw ale taara san 61 bi an bɛ o de la 22 septembre 1960 22 septembre 2021 limanaw o bɛ bɛn san 61 ma min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita an bɛ cɛmancɛ fanga de la bi limanaw n'i ye jateminɛ kɛ o b'a jira k'a fɔ yɛlɛma hɔrɔnya san 61 a sɔrɔla k'a sɔrɔ an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔna la waati min ni jamana tɛ a yɛrɛ bolo sabu bi hali n'a sɔrɔla cɛmancɛ fanga de bɛ yen limanaw o bɛ ka kow ɲɛnabɔ nka an tɛ fanga kɔnɔna la i n'a fɔ fanga min ni o ye jamanadenw yɛrɛ dama ka fanga sugandilen ye a jirala k'a fɔ bi Nouvelle Horizon ka kuma la ko an filɛ lahalaya min kɔnɔna la nin ye cɛmancɛ fanga maaw olu de bɛ ka jamana mara a nana bɛn waati ma limanaw seli kɔni kɛra nka a kɛra i n'a fɔ laada de don a kan ka kɛ nka laada min don limanaw a kɛra jamanakuntigiw kɔni ye a ko kɛ i n'a fɔ lɛ ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka seli kɛ walasa laada kana na wuli walasa yɔrɔ laadala min ye jamanakuntigi ye a bɛ taa min ye fleur dɔ n'o ye jiri feere ye limanaw ka taa o bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la monument de l'indépendance la o laadaw o timɛra o kɔ ka sɔrɔ ka taa katikaw fɛ yen nɔ kati min ni Bamako cɛ bɛ kilo 15 bɔ limanaw laadala min y'an ka finitigiw ye olu bɛ défilew ni fɛn caman kɛ yen nɔ o ye nisɔndiya koba ye o kɛnɛ ka yen nɔ yɔrɔ an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ka taa se conseil national de transition o ɲɛma Maliki Jaw ani gouvernement maa caman fo ka taa se an ka finitigi ɲɛmaw Mali dɛmɛbaw ani ambassadeur minnu bɛ Mali la yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ ka yen nɔ o de senfɛ colonel Asimi Goita a ye laseli minnu kɛ a ko ale bɛ disi gosi bi kosɛbɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 tali ye hali n'a sɔrɔla jamana t'a yɛrɛ bolo bi an bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la nka ko o man ka bali an ka armée n'o y'an ka finitigiw ye olu minnu bɛ yen ni jamanaden bɛɛ lajɛlen kalifalen don olu de la olu de bɛ ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana wa ko a b'a disi gosi ni o armée ye bi o armée min na limanaw o de don bɛ an ni juguw cɛ a ka kan bi kasibila ka kɛ ka ɲɛsin o armée ma o la a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin armée ma limanaw armée min ni yɔrɔ dɔw tora faso kumabɔli la dɔw jogunnen don bi limanaw a ye tasibila ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma o ye Nouvelle Horizon ka fɛla ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya seli ko kan limanaw ka se ka bɔ yɛrɛma hɔrɔnya seli kɔnɔna la an bɛ don ECHO kɔnɔna la ECHO ale kɛlen don ka ɲininkali de kɛ ɲininkali in tɛ dɔwɛrɛ ye o ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya min n'an y'a ta limanaw na an ye san 61 sɔrɔ a la san 61 limanaw tile 61 tɛ k'an ye mun kɛ san 61 na an y'a kɛ cogo di an y'a baaraw kɛ cogo di o de ye ɲininkali yɛrɛ ye
alors 22 septembre 1960 22 septembre 2021 limana o be sambiro ani kelen ko fo ko eko ka fola laydu baw olu tara anga jamana yi abe san sigoroma tan chamambo mali afora ko anga yerema horeyata yoro o yerema horeyen limana ko abenani chamambe iba soro geleyaw de fara la nyonka geleya minnu ni afora ko ɲɛtaw bi kɛ ɲɛta ma se ka sɔrɔ bi a jirala k'a fɔ o ɲɛta baliya limanaw ni y'o lajɛ a kunba jɔnjɔn tɛ dɔwɛrɛ ye jamana denw yɛrɛdama yuruku ko o caya an ka jamana kɔnɔ ani politikima minnu bɛ yen ni olu ma se ka jamana yɛrɛ mara ka se a kundama dɔ la minnu bɛ yen ni olu bɛ disi gosi la k'a fɔ n ye fasoden ɲuman ye n ye jamanaden ɲuman ye limanaw o ɲininen do bi o fana tɛ ka se ka sɔrɔ a jirala k'a fɔ a fangadaraki banbali n'o ye coup d'état ye ka olu tugu ɲɔgɔn nɔfɛ an ka kalanko limanaw k'o kɛ fɛn ye bi ni jamanaden yɛrɛ sen tɛ ka ɲɛ foyi sɔrɔ kalanko la an bɛ don min na i ko bi limanaw ko Modibo Keyita ka tiɲɛ min filɛ n'o ye Maliba ye limanaw ko hali sini an bɛ k'a lajɛ mun bɛ se ka an lafiya don nataw la maliden sigimɛ ka i yɛrɛ ɲininka bi sini bɛna kɛ cogo di san 61 o yɛrɛta sɔrɔlen kɔfɛ min ye eko ye ale ye ɲininkali boloda limanaw a ko san 61 n'i y'a lajɛ a fɔra ko an ye yɛlɛma hɔrɔnya ta san 61 limanaw jigiyaw dara kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kan ko an na bɔ bolokɔnɔmaya la jigiyaw dara san 61 ko an na bɔ an maraba kɔrɔw olu ka bolokɔnɔmaya la san 61 limanaw a jarala k'a fɔ bi nka n'i y'a lajɛ tiɲɛ min bɛ yen bi limanaw o de k'a fɔ bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ ɲininka mali sini a bɛna kɛ cogo di sabu limanaw jigiya dara min kan a bɛna fɔ ko dunan fɔra a jigi kɔ an bɛ o kɔnɔna la waati min na maa minnu bɛ yen ni olu kɛra sababu ye ka an ka yɛlɛma hɔrɔnya o lase an ma a waati ni Modibo Keyita ka politiki tɔn USRDA yɔrɔ olu bilama a jarala k'a fɔ USRDA yɛrɛ ale ye Modibo Keyita ka sira bila an bɛ don min na i ko bi o kɛmɛ sababu ye olu bɛ ka ɲɔgɔn jalakiw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ USRDA maaw olu bɛ ka ADEMA maaw jalaki ADEMA maaw fana bɛ ka minnu bɛ sinidi kɔnɔna la ka olu jalaki limanaw a kɛra démocratie nana maa minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka na bɛɛjɛ fanga ye bɛɛjɛ fanga cɛbaw fana bɛ ka ɲɔgɔn jalaki bi limanaw a kɛra maa si tɛ ka i yɛrɛ jalaki bɛɛ bɛ ka dɔ de jalaki k'a fɔ karisa de nɔ don karisa de nɔ don a dun limanaw n'i y'a ko ta k'a lajɛ a bɛ taa laban min na o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana marako juguya ka taa san 61 fo ka se bi la limanaw Mali bɛ o de hukumu kɔnɔna la o de y'a to an sen tɛ ka jamana sen tɛ ka kuntilenna kelen sɔrɔ bi e ko an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ Mohamed Meba Tembeli ale de ka fasiri ye nin ye limanaw aw bonya bɛ nin na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don de sɛbɛn le canard déchaîné ale kɔnɔna la canard déchaîné a kumana limanaw an ɲɛ bɛ ja minnu na ja ninnu bɛɛ n'a ka kuma de don nka kuma ninnu u n'u kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na canard déchaîné n'i y'a ka jaw lajɛ a bɛ maa sɔn hakili la nka k'a fɔ i n'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ don o tɛ nka limanaw a kan ka maa sɔn hakili de la canard déchaîné ka ja min ye nin ye kuma min bɛ yan ko Wagner ko o bɛ na ani ko Barkan o ka taa limanaw n'i ye jateminɛ kɛ kuma in na maa 4 de bɛ canard déchaîné ka ja ɲɛfɛ bi n'i y'a maa 4 lajɛ colonel Asimi Goïta ale jaabi yan min ye a ka ministre min ɲɛsinnen don kɛlɛcɛw ma colonel Sadio Kamara o bɛ yan ka taa se n k'a fɔ Rusiw ka masakɛ ma n'o ye Vladimir Poutine ye ale fana jaabi yan ani cɛ dɔ bɛ yen o fana jɔn bɛ da la a na kɛ o ye Faransikaw ka jamanakuntigi ye limanaw o jɔn bɛ da la o bɛ ka i den k'u lajɛ ale wɔsilenba cɛ saba min ye nin ye colonel Asimi Goïta ani colonel Sadio Kamara fo ka taa se Rusiw ka masakɛ ma Vladimir Poutine n'u maa saba de ka hakilila kɛmɛ kelen ye u sigin bɛ u bɛ ka gafe dɔ bolonɔ bila limanaw u bɛ min kofɔ ko Mali ni Faransi a na kɛ u bɛ fɛ ka bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min ni o bɛ Mali ka lakanako bɛɛ lajɛlen k'a ta ka kalifa Rusi jamana la colonel Asimi Goïta ale y'i kanto a ko n teri Vlad an b'an jigi da i kan dɛ an jigi dalen don i kan
ka Fransi gen pew ka bɔ Mali kɔnɔna la wa hali jadisi minnu bɛ yan nɔ limanaw ka bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yan o ye colonel Assimi Goïta ale ka kuma ye Vladimir Poutine ale min sigilen don limanaw ni bigi b'a bolo a bɛ ka sɛbɛnni kɛ ale ko a ko n bɛ layidu di aw ma kalo 6 dɔrɔn n teriw n bɛ kalo 6 de di aw ma jadi wale min bɛ aw ka jamana kɔnɔ kalo 6 n b'a ban pewu ka bɔ aw ka jamana kɔnɔ o ye Vladimir Poutine ka kuma ye Sadio Kamara ale fana ka kuma kɛra mun ye a ko ni ko in n'a bɛɛ lajɛlen nana ɲɛ k'a bɔra a sira ma Faransi wo hali Faransi ka kan min bɛ fɔ Mali kɔnɔ la anw na an kɔ don o la an tɛna o fɔ wa an n'an ɲɛsin kan ma kan min ni o ye Rusi kan ye an na o fɔ an ka jamana kɔnɔ limanaw nin bɛɛ kuma bɛ ka tɛmɛ nin cɛ saba ni ɲɔgɔn cɛ a na kɛ maa min jɔlen don da la a na kɛ Faransikaw ka jamanakuntigi ye ale ko ala Assimi ni Sadio a fɔ aw de filɛ nin ka anw jigi kari aw de filɛ nin ka anw bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ ka nafa min ɲini aw de filɛ nin ka don anw n'o nafa cɛ ko ale na taa mun fɔ u ka minisiri so min ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw kuɲɛ taabolo ma limanaw kuma na kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ canard déchaîné de ye nin fɔ n'an donna ale canard déchaîné kelen kɔnɔna la limanaw ɲininkali bolodalen don yalima ko Faransi ka ko yɛrɛ de dansigi kɛntɔ don Faransi ko la Mali kɔnɔna la yan wa sabu misaliw de tugutugulen don ɲɔgɔn na canard déchaîné ka kuma la ɲininkali de don ko waliya minnu bɛ yen ni olu bɛ ka tugutugu Faransi nɔfɛ waati laban in na k'a bɛ n'a fɔ Faransi ye jamana minnu mara ko olu bɛ ka u fosi dɔɔni ka bɔ Faransi ka jɔnya juru kɔnɔna la sabu jɔnya juru tɛ yen bilen nka limanaw hakilila jɔnya juru o fana ye jɔnya juru belebele min ni o ba man di ka a jirala k'a fɔ canard déchaîné kɔnɔna la bi min bɛ ka kɛ nin ye bi ka ɲɛsin Faransi jamana ma ni a jirala k'a fɔ Faransi yɛrɛ ka sɔrɔ n'i y'a ta limanaw a caman bɛ yen olu bɛ bɔ farafin jamanaw de kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafin jamanaw ka dugu jukɔrɔ nafolo a ko misali ye mun ye ko Uranda kɔfɛ Uranda min ni ale tugura Commonwealth ale tugura o la ka fara Maroc jamana fana nana tugu o la Gabon jamana fana nana tugu o la bi a jirala k'a fɔ Faransi ka jamana minnu na ale ye olu mara i n'a fɔ Burkina Faso ani a kɛrɛfɛ jamana Mali ko ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka sira kuraw ɲini bi ko hali min ye Anglɛkan ye k'u fɔ u ka jamanaw kɔnɔna la k'a bɛ n'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ Faransi kelen don ka so belebeleba min jɔ n'o ye châteauba ye k'o jɔ o cartonlama limanaw o de bɛ ka bin bi a bɛ ka bin nka Faransi yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka cogo min na sabu a ka ye jamana minnu mara limanaw u bɛ ka faamuyali kɛ caman bɛ ka i bolo bɔ u bolo bi ko n'i ye jateminɛ kɛ Faransi bi ko n'a ma ɲɛ ko nin jamana ninnu limanaw a ye minnu mara n'u y'u bolo bɔ a bolo yɔrɔ bi n'i ye nazaraw ka jamanaw kɔnɔna lajɛ Faransi de bɛ jɔyɔrɔ 5nan la u ka sɔrɔ bolo nasira ninnu na ko nka ko ni ninnu nana u bolo bɔ Faransi bolo canard déchaîné ka fɔ la Faransi na taa jɔyɔrɔ sɔrɔ min bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo jɔyɔrɔ 23 la o la sa limanaw kɔsa in na ko jate minnu bɔra o ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ farafin jamana minnu bɛ yen ni Faransi jamana olu mara ko san o san dolari wari miliyari 400 a b'o de sɔrɔ o jamana ninnu kɔnɔna la o de kɛmɛ sababu ye Faransi a b'a disi gosi bi ko ale se bɛ a ye a jirala k'a fɔ canard déchaîné kɔnɔna la kɔsa in na waleya dɔ fana tara ka ɲɛsin Faransi jamana ma o tɛ farafin jamana ye dɛ a jirala k'a fɔ ko sugubulon dɔ bɛ yen o taara ka di u ma nka a na kɛ o sugubulon in o tilala ka ndaraki u la k'o ta k'o di lamɛrikɛn jamana ma o kɛra sababu ye Faransi jamana ɲɛmaaw dimina kosɛbɛ k'a fɔ ko sugubulon min tɛmɛna olu ni Australie cɛ Australie kelen tilala k'o ndaraki u la k'o ta k'o di lamɛrikɛn jamana ma a kɛra sababu ye Faransi jamana ɲɛmaaw limanaw u dimina fo u ye kuma caman fɔ yɔrɔ kɔsa in na ŋunuŋunu kuma min bɛ sen na a fɔra ko jɛkulu dɔ bɛ yen ko Wagner n'o ye lakanakulu dɔ ye ko o kan ka na Mali kɔnɔna la ko k'a sɔrɔ ni a ye a jɔyɔrɔbaw fa Syrie, Libye, Soudan, Mozambique, Centrafrique ko sɔɔni yɛrɛ ko an nana Mali la yan k'o kɛra sababu ye Faransi jamana ɲɛmaaw limanaw caman siranna bi nin bɛ min kofɔ ɲininkali don dɛ yalima Faransi a kun kelen don ka bolo min biri farafin jamanaw kan limanaw o bolo de dayɛlɛ tɔ don wa kunnafoni filɛ an ye nin bɔ canard déchaîné ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ limanaw an bɛ don phase de sɛbɛn
nga fo indépendant ale konna la indépendant kumana limana ni maliden do ye mini ale ka wali nyuma o kabbu kosebe anga jamana konna la yanno ne kanye alu Boubacar Diallo ma limana alu Boubacar Diallo mini chakeda babulo malikono ko fondation maliba ko malika yerema horiyan sambioro ani kelen o soroli nyenejewla alu Boubacar Diallo ko aye jiri ju ba bioro ani kelen ayo abi fe ko de tru malika marabulo no region nuit o mugan bela jele konala kuna foni ndira alu Boubacar Diallo refe ADP maliba denfa kunungo malika yerema horiyan sambioro ani kelen o nyenejew keneka miye mamimbe na ale kun kambo jamana kuntigiya nɔfɛ limana ko abi fɛ malika yɛlɛma hɔrɔnya kura sɔrɔ siraw ka abi fɛ ka o de boloda ni waati nuna a jala k'a fɔ ADP maliba denfa min ye nin ye a ye laɲini min fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ fanga maaw a b'u dɛmɛ ko nka limana u ka sigikafɔ u ka o boloda jamanaden minnu bɛ yen ni olu murutira ka marifa ta jamana kama limana k'u ka sigikafɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔ limana o tɛ tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ u ka mali ka marabolo fɛn fɛn bɛ yen sigida misɛnnin fɛn fɛn bɛ yen limana ko maa hakili juru cannenw b'o kɔnɔna la an ka laadala tigilamaw ka bɛɛ lajɛlen wele ka bɛɛ ka lasigiden wele ka na ka min bɛ mali in kɔnɔna la min tɛ ɲɛ o ka fɔ min bɛ ɲɛ o ka fɔ wa minnu ye murutira ka marifa ta jamana kama alu Boubacar Diallo ko sigikafɔ ka ɲini olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye yiri ba 61 turuli la alu Boubacar Diallo a y'a jira k'a fɔ ko na kɛ sababu ye limanaw mali a fɔra ko yɛrɛma hɔrɔnya min taara limanaw ko yɔrɔ yiri ba 61 limanaw o ka can kosɛbɛ mali marabolo 20 in kɔnɔna la a na kɛ sababu ye jakungo limanaw ka dangari kɛ o la walasa a ka ɲɛfɔliw la a ye baara minnu fana kɛ mali kɔnɔna la yan dɛmɛw la ka ɲɛsin jamanadenw ma o bɛ tali kɛ ko kɔlɔnba minnu bɛ yen n'o bɛ sen ka ji di maaw ma n'o ye foraziw ye o 122 san 2021 na a ye o sen mali fan caman fɛ a y'a jira k'a fɔ fana hali a ka fondation maliba in limana o ye baara caman kɛ kɛnɛya nasira la lakanako ani min ye an ka denmisɛnw ka kalanko fo ka taa se baarantanya fondation maliba a y'i se kɛ nin caman na ko kɔsan yɛrɛ la muso 1000 ɲɔgɔnna a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma safunɛ dilan nasira ninnu na wa Sikaso mara fana na muso 190 ɲɔgɔnna bɛ yen fondation maliba ko a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu fana ma min ye alu Boubacar Diallo a ko dɛmɛ minnu ye nin ye limanaw dɛmɛ ninnu tɛ se ka san sɔrɔ fiyewu fo bɛn badabada o de ka sigi mali kɔnɔna la o kama a ye wele min bila camancɛ fanga maaw ma o de ye bɛn ni kelenya o ka ɲini jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa dɛmɛ min bɛ kɛ a ka se a seyɔrɔ yɛrɛ la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ indépendant ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye face de sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ ko waleɲumandon ani ka jɔnjɔn ta ka di jamanaden minnu bɛ yen ni olu ye baara kɛ jamana ye ka se ka jɔnya di u ma a bɛ fɔ minnu ma ko médaille médaille ninnu minnu ye nin ye limanaw ni waleɲumandon dɔ jamana yɛrɛ ka waleɲumandon ka ɲɛsin a ka denw ma a jarala k'a fɔ a ka ca maa 200 ye minnu ni jamanakuntigi y'a kanu ka médaille da olu disi kan limanaw jamana tɔgɔ la ni ye jateminɛ kɛ k'a ta jɔnjɔn minnu bɛ yen n'u k'a ma ko dignité de grade officier de l'ordre national du Mali grade chevalier de l'ordre national fo ka taa se commandeur de l'ordre national ma officier de l'ordre national limanaw nin de ye jɔnjɔn ye minnu taara ka di jamanaden caman ma minnu y'a kɛ jamana ye don tɛmɛnenw la a jarala k'a fɔ min ye ministre kɔrɔw ye olu b'a la mali ka lasigiden kɔrɔw b'a la ka taa se finitigi minnu bɛ ni olu bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la bi olu b'a la a jarala k'a fɔ maa 2 bɛ yen olu tun bɛ ministeriya jɔyɔrɔ la an ka jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umaru Konare ale ka waati la o dɔ ye Boubacar Karamɔgɔ Kulubali ale tun ye ministre min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ma fo ka taa se ko min bɛ tali kɛ madame Si Kadiatou So fo ka taa se ale fana furukɛ ma min ye Ousmane Si ye ko jɔnjɔn taara ka di olu ma a bɛ fɔ min ma ko grand officier de l'ordre national du Mali bɔlen kɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ fana
ma caman fana bɛ yen minnu ye jɔnjɔn in sɔrɔ i n'a fɔ Hamei Fune Mahalmadan ale fana kun ye ministre kɔrɔ ye. Jonguda Traoré ale ka cɛmancɛ fanga waatiw la bi a yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔna la fo ka taa se Birahima Kamena ale fana bɛ département ministre so min ɲɛsinnen don an ka dugukolo kow ma fo ka taa se Yubaba ale fana ye ministre ye min bɛ tali kɛ ɲɛtaa badabada kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ani fana min ye madame Fatumata Seku Diko ale fana ye jɔnjɔn in sɔrɔ fo ka taa se fana colonel Daoud Ali Mohamedine ale yɛrɛ ministre bi min bɛ Mali lakana ko kunna cɛmancɛ fanga in kɔnɔna la fo ka taa se ministre kɔnɔ min n'ale tun bɛ muso ni den ni denbaya ka koɲɛ kunna madame Boire Bintu Fune Samake ani min ye UNTM ale lafasali ɲɛmaaba min ye Yakuba Katile ye fo ka taa se Babaliba ale min kun ye BMS o ɲɛmaaba fana ye limanaw ko jɔnjɔn in tara ka di ninnu bɛɛ lajɛlen ma ani min bɛ tali kɛ maliden minnu bɛ jamana ko kan u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn min kɔnɔna la Conseil supérieur de la diaspora malienne o ɲɛmaaba limanaw ko jɔnjɔn in tara ka di o fana ma hakililajigin don dɛ a jirala k'a fɔ jɔnjɔn minnu ye nin ye limanaw sariya de bɛ a yamaruya wa jamanakuntigi kelen pewu de yamaruyalen don ka nin jɔnjɔn ninnu di jamanadenw ma minnu y'a kɛ jamana ye a jirala k'a fɔ maa kofɔlen minnu ka sugandili bɛ kɛ cogo min na an y'a fɔ ten jamanakuntigi yɛrɛ de b'u sugandi wa a bɛ d'u ma jamanakuntigi ka yamaruya de kɔnɔna la wa a bɛ se ka bɔsi la fana ni i sen nana ye tanamakow la walima ni i bilala sariya ka bolo kan limanaw jɔnjɔn ninnu a bɛ se ka bɔsi la ka da o fana sababu ninnu kan kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra yen limanaw an bɛ don fasidi sɛbɛn min bɛ tali kɛ ECHO ale kɔnɔna la ECHO a kumana an bɛ fasiri kuncɛ ni ale teliya la tare ko kurantigɛba min ni o kun b'an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw a na kɛ kurantigɛba in dɔ bɛ sɔn ka bɔ a la funteni natɔ in na dɛ sabu kunnafoni min dira a jirala k'a fɔ ko an ka kuransoba minnu bɛ yen ni olu bɛ kuran di jamanadenw ma ko nin waati in na Badilabugu ani Sotiba a jirala k'a fɔ centrale belebeleba 2 o dilanla o yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ walasa ka se ka Mali kuranko gɛlɛya caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na wa kunnafoni laban min yɛrɛ dira ECHO maaw fɛ o ye k'a fɔ ko kuransoba dɔ bɛ yen min yɛrɛ bɔra jamana kɔ kan o donna Mali la yan ka ban limanaw a jirala k'a fɔ a fanga o bɛ taa 100 mégawatts de la o bɛna kɛ sababu ye limanaw bi Mali n'a dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'u jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa kuranko gɛlɛya min bɛ yen ka kuran di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ kɔsa in na an ni Côte jamana ni ɲɔgɔn cɛ an kun bɛ an ka kuran dɔ tun bɛ bɔ Côte jamana na gɛlɛya dɔ nana don o kow la fo kɛra sababu ye kurantigɛ cayara funteni tɛmɛnen na nka a jirala k'a fɔ waati natɔw la funteniba min n'a bɛ k'i kunda an kan limanaw caman na bɔ min bɛ tali kɛ kurantigɛba in na sabu ko minɛn kuraw a na kɛ olu sɔrɔla ka ban sabu min tun bɛ Abidjan port la ko a sera Bamako yan nɔ ka ban o bɛna kɛ sababu ye yanni funteni natɔ in cɛ limanaw tare dɔnna bɔ kurantigɛ la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ ECHO kɔnɔ ka bɛn ni waati yɛrɛ limanaw an sera ka min lakale aw ye bi o ye nin ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma